sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 8 sanga ɲɛ 3 tɔnɔ gosira an fɛ yan bi sɔgɔmada in na o waati kelen kanbagaw o filɛ ni an ka seko Asitan Sangare ale ka monturu la ka tɛlɛkaw fɛ sɔgɔmada in na o waati kelen kanbagaw filɛ ni Sinɛ Watara filani Sinɛ ale ka montu bala ka denbaya la sɔgɔmada in na quartier Sɛnɛfɔso o waati kelen kanbagaw o bɛ an fana ka bi sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini o fɛn min n'o ye alikuranɛ kalanbaaw bɛ an fɛ yan radio Wurayɛlɛ FM sababu kɔnɔna yan ka sanga radio sababu ye san 14 sɔrɔ Seko Asitan Sangare kan ka ye a kɛnɛ kan ale min n'a ye man di kunungo lancement ba kɛra an fɛ yan Zegwa n'o bɛ tali kɛ safinɛ dilan PACP ɲɛmaaba ye Samake ale domolo kɛ walasa Zegwa musow olu bɛ se ka safinɛ kalan a dilali a kalan cogo min na Sinɛ Watara tun bɛ kunun ka o baaraw kolomo karili o kɛ Umar Sissoco Embalo Guinée Bissau jamana ɲɛmaa ale bɛ taama la tile 2 in na an fɛ yan Mali la Colonel Assimi Goïta y'a bisimila kunun ninnu ka fara kibaruya tɔw kan an ka sɔgɔmada in na donkuwari filɛ min bɛna lase aw ma aw bɛna kɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye a yiralen don k'a fɔ Zegwa société civile a kɔnɔkow a n'a kɔnɔkumaw ka ca a bɛ waati jan bɔ tɔn min ne o ye société civile ye a sigira sigi cogo min na maa caman bɛɛ la bi minnu jatelen tɛ a kɔnɔna na minnu tɛ wele ɲɔgɔn ye kɔnɔna na o siratigɛ la waati n'a nataw la fɛn min n'o ye Jalakɔrɔ Keyita ale kan ka taama kɛ ka na an fɛ yan walasa société civile bɛ se ka bila a minɛn kɔnɔ cogo min na a k'i da bɔ politigiw n'a nasiraw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o fɛɛrɛw o lasira kunungo jɛkulu dɔw n'olu bɛ société civile kɔnɔna na ale ni société civile régionale o ni ɲɔgɔn cɛ kunun hakaja société civile nationale o b'a kalama ka sanga Zegwa société civile bɛ lihala min na bi walasa a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na k'a bila jɛlenya kɔnɔna na société civile ka jɔyɔrɔ k'a kɛcogo la a jɛla k'a fɔ Mali ko an bɛ yɛlɛma min fɛ o ye wajibi ye wa Mali tɛ yɛlɛma abadan ni Malidenw yɛrɛ ma yɛlɛma o siratigɛ la fɛn caman bɛ yen minnu tun bɛ kɛ fɔlɔ a ka ɲi an ka bɔ o minɛnw kɔnɔna na ka a taa sira fɛ sira min ni o ye laban ta ye walima Maliden bɛɛ lajɛlen kan ka taama sira min fɛ a bɛ wajibiya walasa bɛɛ lajɛlen ka taa fan kelen fɛ ko o baaraw bila sen kan ka politiki bɔ société civile la ko caman bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la minnu ni o ni taali kɛli man kan walasa k'o bɔ a la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali kura min n'an mako b'a la ne o sera ka kɛ o baaraw o de bɛna bila sen kan waati n'a nataw la ni kunnafoni dira kunungo société civile nationale régionale ani branche min ni olu kɔni sɔnnen tɛ bi société civile taabolo ye olu kɔni yɔrɔ la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini sɔgɔma an ka radio Wurayɛlɛ FM sababu a ye san 14 sɔrɔ o san 14 sɔrɔlen o bɛ kɛ sababuba ye ka fɛn caman bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ kɛlen bɛ ka alikuranɛ kalanba bolo b'o boloda sini sɔgɔma ni san 14 kɔnɔna ko minnu bɛ kɛ sini a ko ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen talen bɛ ka a ɲɛsin an ka seko in de ma Asitan Sangare ale min ye man di ale min yɛrɛ kɔni lasɔrɔ man di bonya sera a ma kabiri kumajan a ye hakili jagabɔ ka fɔ ni ko wɛrɛ kɔni tɛ fɔ ka radioso dɛmɛ ka dugawu kɛ o ye Alako de o Alako in n'Ala sɔnna ma ko a bɛ o kɛnɛ kan a balila bɛɛ la caman tun ko k'a tɛna sɔn a sɛnɛ ko ma ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ fɛn min n'o y'a ka kalanden wolo kan ka don an fɛ yan bi wulada in na
ni ziwakaw ye kɔni ye kalandenw mankan mɛn yan bi wulada in na o kɔrɔ ko an ka seko in kan ka don yan sini sɔgɔma an bɛna jɛkulu bila ka taa kunbɛn ka taa ta fo Katɛlɛ ne kana an sɔrɔ Zegwa yan kuma in fɔlen musokɔrɔba in ye a ye ɲininkali kɛ yali kunnafoni bɛ se ka karamɔgɔw lasɔrɔ cogo jumɛn na ale ka bonya daw kan walasa ni kɛnɛ in bɛ se ka kɛ kɛnɛ wasalen cogo min na a ye man di a yɛrɛ sɔnn'o ma nka nin nalen min ni bonya dara kan a ma ladɔnniya k'a fɔ musokɔrɔba ko ka diyara ye kosɛbɛ musow ka jɛ sini kana dugawu t'a fɛ k'u ka laɲiniw kɛ ala yɛrɛ kɔfɛ a ka ca ala fɛ a ye ko kelen min n'o bɛ kɛ sini ni ala sɔnna ma an fɛ yan Zegwa yanni waati wɛrɛ cɛ a ka ca ala fɛ n'a ye dugawu min kɛ ni min ka dugawu minɛna a ka ɲi an ko ala deli ka se ka caya o de la n'ala ma ko wɛrɛ ka kan ka don a fɛ yan sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 8 o y'a sɔrɔ a ka kalanden olu kɔni kan kana si yan ka ko caman boloda walasa sini duwawudonw bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na cogo min na o siratigɛ la ni ala sɔnna ma programme kɔni dilen bɛ di min na kabiri bisu in na ni san ma a tiɲɛ fiyewu zikiri o bɛna daminɛ an kɛlen bɛ ka wele se bɛɛ ma arajo ko de don aw n'an ka an ɲɛnajɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an yɛrɛ fana ka ko diya bɛ se ka don an na cogo min na o tɛ arajo sababu kelen ko ye ne bɛ nin fɔ kuma bɛɛ arajo danaya bɛ ten arajo jigiya bɛ ten o la nin kɛnɛ min n'a bɛ sigi bi su in na ani sini an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ wasalenba don min a ɲɛmaya bɛ maa min fɛ o ye Seko Asitan Sangare de n'a filɛ nin ye Katɛlɛkaw fɛ yen ko ka foli se bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kebini Alimami ko ka bonya se o ma ka bonya se Panjama Alimami ani Elajo Musa Siribe ma ka bonya se Mamuru Bamba ma Jangolondugu ani karamɔgɔ fɛn fɛn n'o bɛ an bolo kɔrɔ yan an ka sigida la ko ka a bonya se a bɛɛ lajɛlen ma o ci la o bɔra maa min yɔrɔ la kɛra an ka musokɔrɔba nin ye Seko Asitan Sangare ni ala ma ko wɛrɛ kɛ nin baara min bɛ kɛ sini a jalala k'a fɔ donna nataw la an y'a boloda k'a fɔ ANASER directrice a kan ka na an fɛ yan Zegwa ani délégation ba bɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement yɛrɛ tɔgɔ la ka sanga an ka invitation ma ka d'a kan a kun ka d'an ye k'a to ten nka ko k'a fɔ a fɔcogo la walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔna na cogo min na n'o bolodara don min na ni ala sɔnna a ma o na kɛ don ye k'o lase aw ma Zegwa kibaruyaw la halisa kunungo ye Samake an ka ɲɛmaaba in a ka tɛmɛni fɛ yan fɛ a tun y'a boloda k'a fɔ a ka ɲi ale ka baara kalan boloda o baara kalan dɔ ye safinɛ dilanni kalanni ye safinɛ dilanni kalanni daminɛ kabara Kajolokaw fɛ o dongo o kun cɛra kun na sini maa min bɔra baara in kama ka bɔ Bamakɔ ka na an fɛ yan a tilalen kɔ Kajolo ta la teliyara a ye kun da Zegwakaw fɛ kan o de ye baaraw kolonbo karili kɛra kunungo an fɛ yan Zegwa maa min n'o bɛ tali kɛ Sunɛ Watalala Filani ale tun bɛ nin kɛnɛ kan ka sira di walasa a dabɔra fɛn min kama ye Samake yɛrɛ de ye wari nin bɔ a yɛrɛ kunna projet m'a di ONG m'a di maa wɛrɛ si m'a di ye Samake de y'a di ko kana Zegwa muso kalan baaraw la walasa u se ka se k'u yɛrɛ kɔrɔ cogo min na an ye kuma bara tɛngu kunungo Sunɛ Watalala ye min fɔ an k'o lamɛn. En formation kun ye min ye waati tɛmɛn'o la ne hakili la an ka parti président bɔra n'o ye Samake ye an y'a ɲini a fɛ n ko a ka musow dɛmɛ donc a ka musow dɛmɛ a ko musow dɛmɛ fɔlɔ dɔ ye fɛn dɔ ye min bɛ se ka musow bɛ min kɛ n'u bɛ se ka fɛn dɔ kɛ o yɛrɛ ye donc a ye layiru ta an fɛ ko a bɛna safinɛ formation kɛ musow kun donc a y'o layiru de dafa bi aw dɔrɔn tɛ Kajolo kun b'a la Kajolo ta yɛrɛ dépassé la parce que o kɛra mɔgɔ 60 donc mɔgɔ 48 de du kun fɔla donc o de kosɔn an ye yan ta bɛrɛ kɛ ye pour que a kana na dépassé donc ni an ye yan sɔgɔmada nin na o taama de don donc n'a ye kalan in kɛ a bɛ ala k'a dɔnniya to aw kunna ala k'a to aw ka nafa ka bɔ a la an tɛ fɛn wɛrɛ ɲini ni aw lafiyala anw de lafiyala
parce que kungo dutigi n'i y'a mɛn dutigi lafiyala dɔrɔn muso le lafiyala ni muso ma lafiya dutigi tɛ lafiya donc nin n'a ɲɔgɔnna caman le bɛ yen an bɛ fɛ k'a ɲɛsin musow ma pour que ka se k'o dɛmɛ n b'a fɔ muso ɲɛna u k'a kɛ a sɛbɛ ye min nana formateur kɛ formateur ni min nana ko in kama a yɔrɔ b'a bolo ale ka baara wɛrɛ tɛ ale la a siège yɛrɛ de b'a bolo Bamakɔ a b'a kɛ c'est que ni mɔgɔ mɔgɔ pɛrɛnnen don k'a baara kɛ ale bɛ se k'i dɛmɛ a ka adresse fɛn bɛɛ bɛ yan a bɛ se k'i dɛmɛ i b'a kɛ e yɛrɛ ye cogo min na pour que k'i ka dayirimɛ sɔrɔ a la donc an bɛ yɛrɛ sama kɛ yɛrɛ fo kɛnɛ in kan parce que a ye musaka min donna a y'a bɔ a yɛrɛ de la a yɛrɛ ka jufa la projet wɛrɛ tɛ foyi tɛ a yɛrɛ de y'a bɔ donc formation in bɛ kɛ tile 3 a bɛ daminɛ bi a bɛ kun cɛ dimanche sɔgɔma donc wari t'a la mais après dumunisɔngɔ bɛ di ni formation banna 600 bɛ d'aw ma dumunisɔngɔ ye donc n bɛ dan yan yɔrɔ la donc n b'a bɛɛ lajɛlen fɔ ala ka formation tɛmɛ. ni musokulu ninnu an b'a ladɔnniya k'a fɔ caman kun taara a yɛrɛ yira kununko n'a y'a sɔrɔ maa 40 dɔɔni kun jateminɛlen don n b'a ladɔnniya k'a fɔ maa min sera ka formeli daminɛ kunun a bɛ t'i jɔ fo muso 52 la o dun o tun tɛ jate la nka Sinɛ Watara a n'a ka mɔ wajibiyara ka olu sen don a la nka a nana ye k'a fɔ ni u ma dan ten ko fɔlen bɛna dan sago kojugu la a bɛ kɛ gasi ye o siratigɛ la a ye foli kɛ bɛɛ la tiɲɛna a mago sera musojɛkulu fɛn fɛn ma a bɛɛ lajɛlen maa bila kana kununko ni kɛnɛ kan maa bɔra Bamakɔ kana kalan kɛ ale ye kunnafonidi kɛ ale ye min fɔ kunun kalan taabolo la a bɔra Bamakɔ kana kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la Geye Samake de y'a bila kana Zeguwamuso o dege baara in na an k'ale lamɛn. Ayiwa ne tɔgɔ Bekayi Tarawele aw bɛɛ ni sɔgɔma an tilenna yɛrɛ la Ala k'an si yɛrɛ la ni Ala sɔnna ma n bɛ kuma daminɛ ni foli belebeleba ye k'o di Geye Samake ma a ka hakilina ɲuman na musow dɛmɛli la o tɛmɛnen kɔfɛ n b'aw fɛ yan sɔgɔmada in na tile 3 baara de hukumu kɔnɔna la safinɛ dilan kan tile 3 baara in kɔnɔna la an bɛna safinɛ suguya 4 de dilan a suguya fɔlɔ ye kabakurunin safinɛ kulikoro safinɛ safinɛji ani eau de javel an bɛ n'o 4 de kɛ ɲɔgɔn fɛ tile 3 kɔnɔ bon formation in bɛ kɛ tile 3 min kɔnɔ a tile 3 a ɲininen don participant bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka tile 3 in matarafa tile fɔlɔ fo ka se a laban ma parce que formation in fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ bi ka kun cɛ dimanche an kɔrɔ donc a tile 3 kɔnɔ a tile kelen o tile kelen an bɛ heure 3 ɲɔgɔnna de ta an bɛ ɲɔgɔn kan yan o kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ taa ci wɛrɛ minnu b'an na la bon a ɲininen don aw bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka a gɛlɛya don o don 8 heures n'an y'a daminɛ an bɛ tila ɲɔni 11h30 cɛ an bɛ taa an ka ciw la a y'a faamuya bon i n'a fɔ monsieur le maire y'a fɔ aw ye cogoya min na formation kɔfɛ wari kɔni ti k'a di aw ma mais formation kɔfɛ dumuni sɔngɔ bɛ di bɛɛ lajɛlen ma daminɛ Kajolo ka sɔrɔ ka na Zeguwa yan donc n'an tilala yan formation na dimanche don an bɛ jɛ ka taa Kajolo ka taa cérémonie de remise d'attestation na sɛbɛn bɛ di bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ye safinɛ dilan formation kɛ a y'a faamuya donc an bɛ jɛ an bɛ t'o cérémonie kɛ Kajolo Geye Samake yɛrɛ tun bɛ nale mais dabila dɔ donn'a kɔrɔ komi a kan ka taa Faransi donc a tɛna se ka ɲana sɔrɔ donc a ka représentant bɛ ka bɔ Bamakɔ ka na u bɛna bɛn ni attestation dili ye. An bɛ Ala deli nin n'a ɲɔgɔnna caman de la an ka sigida la yan o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛ kun cɛ sini kari a dun yirala k'a fɔ a ka ca Ala fɛ taabolo ye min yira o y'a ye k'a fɔ a kuncɛli sɛbɛnw kan ka taa yamaruya sɛbɛnw olu kan ka taa di Kajolo n'a nana kɛ ni yɛlɛma min nana don a la a na kɛ kunnafoni wɛrɛ ye k'o lase aw ma Sinɛ Watara ka kuma la kununko an b'a ladɔnniya k'a fɔ conseil des ministres la kuma caman fɔra kununko Mali tabiyaw la Mali yɛrɛ bɛ bolo min kan yɛlɛma bɛ se ka don a la cogo di ko yɛlɛma tɛ se ka don a la malidenw yɛrɛ kɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ colonel Asimi Goyita a yɛrɛ tun bɛ nin ɲɛmaaya la kunun ministre bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan fo ni a kɛra ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma fɛn min n'o ye Sadio Kamara ale kun tɛ a kun taara wayasi la nka fɛn min ni o y'a to bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kunun kunnafoniw bɔra ka bi ko Mali yɛlɛmali a tɛna da maa wɛrɛ si kun malidenw yɛrɛ kɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn jalaki o y'a sɔrɔ maaw bɛ ka min kɛ u yɛrɛ la walima u ka sigidaw la o tɛ k'o kɛ kojugu ye o siratigɛ la ko fɛn min ka ɲi bi ka kunnafonidi kɛ bɛɛ ma n'a sɔrɔ an mako bɛ yɛlɛma min na n'a ka ɲi ka kɛ ko malidenw yɛrɛ k'u jogo yɛlɛma fɔlɔ min ka fisa o y'o de siratigɛ la conseil des ministres senfɛ o ye kuma caman fɔ ka na a laban fɛn min n'o ye conseil de malien de chargeur
o bɔra min o min n'o bɛ ministre so la min ka bɔra ɲɛsin bɛ ministre des transports ma u ye kunnafoni kɛ o kow kan ka da kan ko taabolo kuraw kan ka ta baara bɛɛ lajɛlen na a bɛna fɔlɔ fɛn min ma transport kunda o ye conseil malien des chargeurs de Mali la o siratigɛ la ko o taabolo min bɛ yen n'a kɛlen bɛ sababu ye a kɛrɛfɛ kumaliw ka ca a kow ka ca pɔriw ani ka bɔ pɔriw la ka na se Mali faaba la yan ko a ko ka ca o siratigɛ la o da sera fɛn caman ma yɛlɛma kan ka don conseil malien des chargeurs mun na an fɛ yan Mali la o tilara ka yɛlɛma ka sugantili caman kɛ ka maa caman suganti k'olu bila jɔyɔrɔbaw la jɔyɔrɔ min ni o kan k'o fa ni o ye chargé de mission ani directeur de cabinet o caman tara kunungo o conseil des ministres o senfɛ Bamakokaw fɛ yen Umaru Sissoco Embalo gan Laginɛ Bisawo jamana ɲɛmaa ale bɛ taama la an fɛ yan Mali la taama min ni kunungo fɛn min n'o ye colonel Assimi Goïta a ye nin ma kofɔlen kunbɛn kunungo bonya ani karama kɔnɔna na Umaru Sissoco Embalo a y'a jira k'a fɔ ko ale ba bɛ bɔ Mali la yan ale b'a a ka so o siratigɛ la ko ale nana yan a tɛ tɛmɛ kalo 10 kan wa ale bɛna Mali la ka d'a ye cogo min na ale tun bɛ na o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ jamana ɲɛmaa ye ko ni ale nana kɛ jamana ɲɛmaa ye ko bɛ taali tɔ teliya waati o waati mana bɛn ale ma ko a bɛ bɔ Laginɛ Bisawo ni kana Mali la yan boni kunungo an b'a ladɔnniya k'a fɔ bingani waleya kɛra Mali sɔrɔsiw la maa min ni tora la kunungo Mali sɔrɔsi kunda a taara jɔ sɔrɔsi 6 maa kelen de jogina a sen fɛ maa kelen min jogina an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye kunnafoni ye min jira o y'a ye k'a fɔ kɔni ko mulu fɛn fɛn tun nana ni attaque kɛ kunu a bɛ ko maa caman tora o yɔrɔ kolow la ka tila caman jogina min ye maaw dabali ban ni waati kelen y'a sɔrɔ ko MINUSMA maa dɔw kɔni jogina bingani waleya dɔ la ko o kɔni dara fɛn min kun o ye mugujugu ye a kɛlen bɛ ka maaw dabali ban bi kosɛbɛ ni a ko jateminɛ bi fɛn min n'o ye MINUSMA ye diɲɛ sirigɛnɛ tɔnba kɛlen bɛ ka minnu bila ka na lakana kama an fɛ yan Mali la olu ka waati ni ɲinan kɔni tɛ kalo ma se juin kalo ma se tile 20 yɛrɛ la u bɛ tɔgɔnɔbila kɛ u ka gafew la san dɔ la yɛrɛ a san 7 de filɛ nin san dɔw la kabiri juin kalo tile 5 tɛgɛnɔ bɛ bila MINUSMA o ka manda la nka fo kana se bi ma kalo tile 26 an kɔni m'a mɛn fɔlɔ k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra o gafe la fɔlɔ o kɛlen bɛ kamanagan ko ba ye MINUSMA maaw yɛrɛ kɔni fɛ yali fanga kura in o tɛna na yamaruya di wa walima bɛna yamaruya di wa hali n'a a kɛra di fan ye kɛrɛfɛ kuma minnu b'a la dicogo b'a la dikan b'a la taabolo yɛrɛ kan ka sɔrɔ a la n'a sɔrɔ a kan ka di faama minnu bɛ fanga la bi Assimi Goïta kuma nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka fɔ a dɔnbaga gɛrɛgɛrɛw hali MINUSMA maaw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka laɲini dɔw kɛ n'a sɔrɔ yɛlɛma min kan ka don baaraw la n'o de ka di Assimi n'a ka maaw ye k'o fɔ baara ka taa nin taacogo la ka d'a kan ko MINUSMA ye baara min kɛ an fɛ yan MINUSMA ka minɛn minnu bɛ yan MINUSMA ka maa minnu bɛ yan a ma barika ka bon k'a fɔ ko k'a to nin cogo la ka na baaraɲɔgɔnya jɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nin kɔni ye nin y'a fɔlɔ ye k'a fɔ ko MINUSMA ale ka manda juin kalo san kelen bɛ fara kan a ka ca Ala fɛ yanni ka kalo sa a ka ca Ala fɛ a bɛ tɛgɛnɔma bila a la nka fo kana se bi ma kalo tile 26 tɛgɛnɔma bila fɔlɔ MINUSMA ka san kelen gafew la an minnu ye kunnafoni dilan an kɔni m'a mɛn fɔlɔ an kɔni bɛ kɛrɛfɛ den na ka ko in a sɔgɔbɛ k'an tɛgɛ da kisɛ kan fo kana se sisan ma an kɔni ma kɔrɔfɔ mɛn a la fɔlɔ ni kɔrɔfɔ mɛnna a la fana Mali mako bɛ nin fɛn in de la nin fɛn in na cogo jumɛn Assimi Goïta ka fanga kalo 9 tɔ fanga ye taabolo min ye caman sigilen bɛ k'a lajɛ i n'a fɔ MINUSMA ta in n'a sɔnna MINUSMA ta in ma i n'a fɔ tɔw sɔnna sɔn cogo min na manda tɛmɛn'o la ko a bɛ ɲugun don kosɛbɛ colonel Assimi Goïta n'a ka fanga la nka n'a ma sɔn joona walima hali n'a ye tɛgɛnɔ bila la ka sanga taabolo dɔw fɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛ diya malidenw ye n'o tɛ o don o lajɛrɛ min kɛra Bamakɔkaw fɛ yen nɔ ni an ka Segu Sheikh Sirif Usman Madani Haidara ale yɛrɛ da sera a ma k'a fɔ ko k'a jɛngɛ k'a lajɛ ni laɲini kɛra k'a fɔ ko kana ko min kɛ ni nɔma y'a la fɛɛrɛ jumɛn kan ka sɔrɔ a la bi tan an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ko o bɛ maliden bɛɛ lajɛlen hakili la bi tan MINUSMA n'a sɔrɔ a nana lakana kama Mali sɔrɔsiw walima malidenw yɛrɛ civil u bɛ fa u jɔlen ɲɛna u tɛna fɛn fɔ
maa t'a dɔn kun min na o na kun ye fɛn min ye bɛɛ lajɛlen ye nin fɔ o y'a sɔrɔ fɛn min n'o ye Assimi Goïta yɛrɛ mana ɲɛmaaya la fɔlɔ c'est kɛlen bɛ ka o kɔnɔ o filanan ye jumɛn ye a ma ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ni o ye baaraɲɔgɔnya min kan ka don Mali ani Russie jamana ni ɲɔgɔn cɛ a taabolo a ka ɲi fɔlɔ hali n'a sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen ma da kɛnɛ kan malidenw sigilen bɛ ko min kan hakilina min kan a ka ca Ala fɛ ko a na kɛ o sira ye kunungo o kun ye juma ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ jɛkuluba min bɛ plateforme min bɛ n'a bɛ f'o ma ko Fusi Mali an fɛ yan ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o Komana Jala ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye seliba kɛ kunu ka alikuranɛ kalanba kɛ kunu a kɛra Bamakɔ misiriba la k'a da ka ko ka Ala deli ka Mali sɔrɔdasiw dɛmɛ a ɲɔgɔn kɛra cathédrale de Bamako fana na chrétiens o bon na o bɛɛ lajɛlen Ala deli kunu olu tɛ Ala deli a ka to ɲini o bilalen bɛ ka karidon kɔnɔ walasa o bɛ se ka Ala deli cogo min na Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ani fanga bɛ minnu bolo bi Ala bɛ se ka fanga nɔgɔya u bolo cogo min na waati min dilen b'o ma k'o waati kɛ a ɲuman na an b'a ladɔnniya k'a fɔ o laseli kɛra kunu o Ala deliba kɛra kunu ko Bamakɔ misiriba la ka sanga Fusi Mali ale min n'ale jɛkulu plateforme don walasa o basigi bɛ se ka na Mali la an fɛ yan cogo min na Burkina Faso société civile ale kumalen kɔfɛ o don n gara dabɔ fana sɛbɛkɔrɔ kumana kunu lajɛrɛ dɔ tun bɛ sen na Rochmar Christian Kabore lajɛrɛ min boloda ko o ka se ka hakilina di ɲɔgɔn ma lakanako la Burkina o lajɛrɛ in ko a lajɛrɛ kunu ko a kun tɛ cogo man ɲɛ ka da kan ko n gara dabɔ tora olu kɔni ye da tan ka bɔ k'a yira k'a fɔ ko min kɔni b'olu fɛ walasa Burkina Faso bɛ se ka lakana hali n'a ma lakana kɛmɛ sarada la kɛmɛ ko nka walasa nɔgɔya bɛ se ka don ni binkanni waleya in na ko premier ministre min bɛ yen ani ministre de la défense min bɛ yen k'olu ka walan bila o la ko n'a kɛra ten bɛɛ a ka ca Ala fɛ ko yɛlɛma bɛ don a la ani ko ka taabolo yɛlɛma pewu lakana bɛ cogo min na Burkina Faso k'a faamuyali ka gɛlɛn don o don binkanni waleya bɛ kɛ adamaden bɛɛ faga don o don sangafoli bɛ yen don o don gouvernement a b'a avion ta ka taa fɔ ko o ye nin baara in condamné a condamné ko o ye kuma ye ten jɔyɔrɔ si tɛ o kuma olu la beretun o de kosɔn an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɔni bɔra kunungo lajɛrɛ kɛnɛ kan n gara dabaw k'a yira gouvernement la k'a fɔ ko taabolo kura kan ka ta walasa Burkina Faso lakanako bɛ se ka don ba la cogo min na a ma ɲɛ min kɔ lajɛrɛ dɔ tun bɛ Senegal lajɛrɛ o kan ka sarakisɛ dɔw ta a dun a taara ka ban ko a taama ten walima ka wuli ka ko dɔw kɛ ko o kɛlen bɛ k'o kɔn ani ko a nana ye k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen olu sigilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin fɛn min ma walasa ka terrorisme n'o ye binkanni waleyakɛlaw o kun ma ɲɛlen ko o b'a yira k'a fɔ taama caman bɛ yen yamaruya tɛ di tugun k'olu kɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye kunun maa dɔw yɛrɛ minɛna ka da kan ko Ousmane Sonko ka maaw olu ye min fɔ Macky Sall ɲɛna a bɛ i n'a fɔ Macky Sall bɛ k'a labɛn sɛbɛ yɛrɛ la mandat sabanan ko k'o fɛɛrɛ tigɛ o y'a sɔrɔ n gara dabaw fana sigilen ɲɛ b'o la ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn filɛ ni ɲɛkunu wɛrɛw ye min kɛlen bɛ k'u sɛbɛkɔrɔ siga ɲɔgɔn ma kosɛbɛ Laurent Gbagbo ka furusari ɲini a furumuso fɛ Simone Gbagbo a kuma cayara kosɛbɛ fɛn min n'o ye Laurent Gbagbo yɛrɛ denmuso dɔ n'o ye Simone Gbagbo denmuso ye ale ye kuma dɔ fɔ a fakɛ ma min gɛlɛyara kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ye fakɛ bɔ da la pewu ko maa yɛrɛ kɔni tɛ nin kɛ maa ɲɛnama ye ka da kan ko maa min bɛ yɛlɛma suko ni tile a kɔni y'a fakɛ sɛbɛkɔrɔla gosi kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko Simone Gbagbo furusako kuma ko Laurent Gbagbo kun man ka fɔ ko n'a y'a sɔrɔ a kuma sɛbɛkɔrɔ cayara minnu tɛ se k'a lakali a lakalicogo yɛrɛ la ka da k'a y'a dɔgɔya sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya kɔni na Laurent Gbagbo kɔni ko k'ale tɛ kuma k'ale b'a dɔn Simone Gbagbo b'a dɔn mun b'u cɛ ale ye Simone Gbagbo ta cogo min na o ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ ko in yɛrɛ nana tiɲɛ cogo min na ko Simone Gbagbo b'o dɔn ale b'o dɔn ale t'a den jaabi a tɛ maa wɛrɛ si jaabi sini sɔgɔma ni Ala sɔnna ma fɛn min n'o ye an ka Seko Assistance Sangare kan ka don an fɛ yan a ka d'an ye an y'a laɲini ka na dugawu kɛ an bɛɛ ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka muso ye maa ma n'i sanuyara ka na sini muso kunda k'i jigi da Ala kan i n'a fɔ musokɔrɔba y'a fɔ cogo min an ka jɛ ka na dugawu kɛ a ka ca Ala fɛ dugawu bɛ minɛ sini ni Ala sɔnna ma ka da kan a yɛrɛ ye min fɔ ko bɛɛ Ala de ta ye i bɛ fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ da Ala la i ka sɔn k'i bolo don o la n'o ye tiɲɛ ye a ka ca Ala fɛ n'i bɛ laɲini fɛn fɛn kɛ Ala fɛ ko Ala bɛ don o la o la sini a kan ka don an fɛ yan nɛgɛ kaɲɛ 8 waati kalandenw olu bɛ na kabiri bi wulada in na an bɛ si tulonkɛ la sini sɔgɔma joona fayiri seli kɔfɛ bɛ
ni ala sɔnna ma dɔw don ani alikuranna kalan o bɛ kɛ a yɛrɛ ka kalandenw bɛ na k'o kɛ o bonya donnen don bɛɛ lajɛlen na maa si kana fɔ ko i tɔgɔ ma wele ka da kan n'i ko i bɛ bɛɛ tɔgɔ wele arajo ko la a bɛ n'i ma kunadiya i bɛ pan dɔ kan i man ka pan maa min kan o siratigɛ la an kɛlen bɛ ka wele se bɛɛ ma bɛɛ bonya b'a la walasa an ka jɛ ka na nin kɛcogo min na a ka da ye fana kana don don kɛ kɛnɛkɛnɛna zeguwa ye mali ye nka musow ye walasa gɛlɛya min b'u kan haminanko gɛlɛn min b'u la a kɛra fɛn o fɛn ni ala sɔnna ma a ka ca ala fɛ n'a ye dugawu kɛ ni min ta jabira o na ta ka taa fɔ a ɲɛna ye ka fɔ a jabira o la aw ni ne bɛ ɲɔgɔn bila yan bi sɔgɔmada in na ne bɛ foli kurakura ko ɲɛsin aw ma k'a fɔ k'an bɛ na ni programme laban min na an bɛna tila k'o lase aw ma o ka sanga an ka sini baara in ma o la aw kan bɛn sini hakɛto b'a la sala mahamadu